sɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu. Cérémonie de graduation école de santé Kaladiata ani ka dɔn k'a fɔ ISM Go. N ko maatigi de bɛ maako dɔn. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin lakɔliso belebelebaden ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye Dr Salimu Kande ye. A ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔn k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examination kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'u ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux. Bawo examination kɛnɛ kan k'a daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye. O tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a dɔw ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔn k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan. A bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadou Hampâté Bâ salle Bazumana Sissoco kɔnɔ. Kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caaninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ. Médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba Dr Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di Dr Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta. A sababu ɲuman a fɔ ko Kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri Dr Salimu Kante. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi jumadonyaba in na min ye mars kalo ye ale tile 20 ye bi ye san 2026 fala ye farafin kalo min bɛ yen sa f'o ma ko shawal an kɔni b'an tile 2 la dɛ bari an bɛ shawal kalo tile 2 la dɔw bɛ a tile fɔlɔ la nka ka di sabula a kɛra cogo o cogo seliba don an bɛɛ bɛ laaya fa ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ taa makan ɲɔgɔn fɛ fala ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maliden cɛman na musoman minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔkan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn seli kununko Mali y'a ɲɛnamaya bi jamana dɔw fana bɛ k'u ka seli kɛ bi an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen fala ye maa minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔkan k'aw bɛɛ lajɛlen aw samɛ Ala ka san wɛrɛ yira an na san min tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'o seli ɲɔgɔn fɛ Ala ka sijan ani kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka batokɛlaw bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala k'an mɛn ka saraka b'u ye Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ fala an sen n'an bolo bɛ juru la wa fala ko k'an sen tɛ juru la an bolo tɛ juru la dɛ ayiwa k'Ala k'an si kɛ bubaga ye fala ye kuma dɔ bɛ munumunu mɔgɔw da Mali kɔnɔ u b'a fɔ ko Mali ka seli bɛɛ ye tile 29 ye kalo ko don kabini anw yɛrɛ ncinin an ye min b'an ka cɛkɔrɔbaw da Mali y'a fɔ de ko ale ta ye kalo ɲini de ye
i n'a fɔ arasulu yɛrɛ y'a kɛ cogo min sabula n ye min mɛn kitabutigi da ko arasulu ye selinincinin 9 de sɔrɔ k'a ka 7 o kɛra 29 ye ɔ kelen bɛ yen o kɛra 30 ye nka kelen dɔ in ko sigana bɛ o 30 ni o 29 la bɔn an kɔni bɛ min fɔ ne bɔn o tɛ diinɛtigiw ta ye fala ye o ye ne yɛrɛ ka ko faamu cogo ye n'i ye ŋaniya siri ko tile 30 n'u ko kalo yɛrɛ i ka tile 30 su o jate ka kɛnɛ nka an kɔni bɛ min dɔn a fɔra ko ni ɲɛmaaw i bɛ jamana min kɔnɔ n'o ɲɛmɔgɔ ye min fɔ a fɔra k'i ka tugu o fana kɔ hali an karamɔgɔ an fa an ka cɛkɔrɔba n'o ye Buye Sɛki Amawula ye a ka zaviya bɛ yɔrɔ yɔrɔ fala ye a y'a fɔ zaviya tigi bɛɛ ye ni kalo yera aw kana aw ta ɲɔrɔ fɛ ɲɔrɔ ye ka particulier de ye nka e ka zaviya bɛ mɔgɔw cɛla yan i ka seli kɛ ni jama ye zaviya ɲɛsinnen filɛ an ka baarakɛyɔrɔ ma nin ye an n'u bɛɛ selila ɲɔgɔn fɛ kunungo donc o ye Buye yɛrɛ ka kuma ye fala ye donc an ka ɲɔgɔn faamuya kalo ko de don sɔgɔmada ye tilegan in na an bɛna na taa Burkina Faso n'an bɔra Burkina Faso an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan seli ale ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi a y'i da don kuma caman na fala ye an n'a yɛrɛ lamɛn o fana kɔfɛ sogoko gɛlɛya fala ye busew ye baara bila Bafulabe han ko yan'a ko ka sigi sen kelen kan i b'a dɔn k'a fɔ nin y'a tile damadɔ ye an bɛ Jalafara commune kɔnɔ an ye Tanbala kɛ ka min ye Dalibakɔ kɛ ka min ye Tumbu kɛ bi an bɛ Jimini n'Ala sɔnna a ma an bɛna t'olu fana fɛ yen seko ni dɔnko ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ɲɔgɔn ye bali balako la an ka jamana kɔnɔ a ye kalanso dayɛlɛ fala ye n'o ye Nɛba Solo ye bi an ka seko ni dɔnko kɛnɛ bɛɛ lajɛlen an bɛna n'a di Nɛba Solo ma kɔkan kibaruya tɛ yen bi sabula baara tɛ yɔrɔ caman na bi fala ye nka kibaruya minnu bɛ yen o la belebeleba ye min ye Burukinakaw ko k'olu fɛ yen fala ye faso ka baarakɛyɔrɔw la a tɛ jɛn n'a ye tuguni maa ka misiri k'a kɔnɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye misiri o misiri bɛ yen i ka mikoro i k'a bɛrɛbɛn kerecɛnw fana ka kerecɛn fɛn fɛn bɛ yen egilizi fɛn fɛn bɛ yen ko bɛɛ k'i ka mikoro bɛrɛbɛn a tɛ jɛn n'a ye tuguni i ka t'i ka mikoro kɛ i ko kɔnkiransi Burukinakaw kɔni y'o sariya ta u fɛ yen batokɛyɔrɔ baarakɛyɔrɔ u ni batokɛyɔrɔ tɛ kɛ kelen ye tuguni olu ka ko ye sɔɔni an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na ka walawala conseil des ministres fana sanu la kɔlɔsili fala ye o baara kura fana sigira conseil des ministres kɔnɔna don jɔyɔrɔ fana dira maaw ma an n'o fana kibaruya belebelebaw da aw ma bi tilegan in na k'aw to Jani ale sanfɛ. Fala ye n'an ye maaw samɛ sunkalo kɔnɔna na an kun bɛ ka sundɔyɔrɔ kuma fɔ n'a ma ɲɛ ko bɛnkɛ taatɔ don an ko a ma n ko a k'an bilasira a ka ɲɛ an ma hali bi fala y'a ko k'a ta ye fasoko ye ale ti maako la ale bɛ fasoko la ko bagan minnu b'an fɛ yen fala ye k'an k'a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi sɛ ti kula a kunfɛ wulu tɛ kula a kunfɛ fali tɛ kula a kunfɛ hali ala ma taa mɛnɛmɛnɛ ni dimɔgɔw fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ kibaruyaw de di adamadenw ma bɛnkɛ ko min ye ko 3 ye fala ye a b'o kɛ kado ye k'o di an ka ɲɛmaaw ma fala ye a ko don dɔ la kungo wulunin o ni fali de ye ɲɔgɔn sɔsɔ fala ye kungo wulunin ko bin min bɛ kungo kɔnɔ fala ye ko binkɛnɛ don fali ko bilenman don u ye ɲɔgɔn cɛ ka taa kungo masa fɛ yen n'o ye waraba ye u ye kiiri sigi fala ye waraba ko min ye kungo wulunin ye k'a ye nkalon tigɛ ko fali ye min fɔ k'o de don ko bilenman don mɔgɔw ko kuma ni faamuya ko kungo wulunin ma ka na i ka sɛgɛsɛgɛli n'i ka dagɛlɛya kɛ ni maa ye maa min tɛ ko kalama adamaden n'i bɛ ko kɛ i k'a kɛ ni ko kɛ ɲɔgɔnw ye i ka ko kɛ ni maa ye maa min ka ko faamuya n'i ka ko faamuya ye kelen ye a b'i kisi ko caman ma fala yi ko kungo kɔnɔna kelen n'a ye tuguni kangalamajan n'o ye zirafu ye ko waraba ye décision ta ko ka zirafu fa fala ye samaw ni
bɛɛ yɛrɛ ɲini samaw taatɔ olu ni lɛfali de bɛnna lɛfali ko kumana ko aw bɛ taa yɔrɔ jumɛn ko mun de bɛ samaw olu ko waraba ye yamaruya di ko ka min ye zirafu fɛn fɛn bɛ yen ko k'a bɛɛ faga lɛfali ko sama ma min ti ko ɲɛdɔn maanifinya la i ni maa min ye ko kɛ ɲɔgɔn ye o ɲini k'o dɔn nin ye bɛnkɛ ka kado saba ye fala ko k'a di ɲɛmaw ma u ka baara kɛ n'a ye k'u hakili to nin na n'i bɛ se i ka sabali ni se b'i ye to k'i kɔfilɛ ni ala ye se k'i ye to ka maa wɛrɛw lajɛ fala ye i bɛ yen maa wɛrɛ bɛ yen jɛnatigɛ yɛrɛ ye o de ye nin ye bɛnkɛ ka kado ye ko k'a di jamana ɲɛmaw ma fala ye sabula ale ta ye faso ko ye ale ta ti maa ko ye fala ye min ye IS ye ale ye sɛbɛn bɔ kunun ko k'a yira k'a fɔ Niger furancɛla fanga ɲɛmaw n'a ka di an ma se k'a fɔ Niger jamana ɲɛmaw olu tun ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka fanga baarakɛ cogo bɛ cogo min na u bɛ taa o taabolo fɛ fala ye o la farafinna farajɛla kelenya tɔnba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Union Européenne ale de bɔlen filɛ nin kunun sini ko ka sɛbɛn bɔ ka kɛ n'a ka wasadenw ka lajɛ ye ko min ye Bazoum ye ko ka fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ fala ye min ye Bazoum ye u ma dan o ma u ye tɛnɛgɛlimɛli ta ka ɲɛsin min ye Niger ale furancɛla fanga ma o la kunun ko Burkinakaw fɛ yen IS ɲɛma n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye fala ye ale ye bataki kɛ ko kuma min bɔra Union Européenne maaw da a b'a kɔn fo ka se a dan na sabula jamanaw cɛsira ɲɛnabɛ baaraw kan ka kɛ cogo min na jamana yɛrɛma hɔrɔnw bɛ ɲɔgɔn bonya cogo min ko Union Européenne n'o ye farajɛlakaw ka jɛrɛjɛkulu ye k'a kan ka u bonya ni waati in na ko min ye Union Européenne ye fala ye k'a b'i ɲɛ tugu ko kan ko minnu ye josariya baaraw ye k'a b'i ɲɛ tugu ko kan a bɛ ɲɛnawolomaw kɛ ko n'o tɛ bi jamanakuntigi dɔ tara ka bɔ fanga la u ɲɛnaw ma fɛn f'o la diinɛ ɲɛmaa dɔ ani mara ɲɛmaa dɔ o fara maama kumaw la ko wa k'olu ɲɛ bɛ min na ko Union Européenne a wasabulon maaw ko lakanabaliya min bɛ yen bi basigibaliya min bɛ yen bi ni IS jamanaw b'a la ko nin y'a san 10 ye Union Européenne ma kala don i ɲina ka bɛn n'o ye munna faali jugu ninnu tɛ ka kuma o la bingali jugu tɛ ka kuma o la dugudenw ni bɛ ka kɛnɛba don o don min ye bamacɔlen jugu wale kɛbaw fɛ ko yalama ko Union Européenne ɲɛ t'o la wa min ye Capitaine Ibrahim Traoré a ka sɛbɛn kɔnɔ fala ye a ko ale nimisalenba ale bɛ se k'a faamu cogo di nin jɛkulu minnu filɛ n'o ye nanzaralakaw ye k'u tɛ ko kalama u tɛ ko jateminɛ u tɛ ko lajɛ fo jɔnya wale ani jɔnya sinsinni k'o de ka d'u ye ko n'o y'u ka baara ye u k'a dɔn bi k'a fɔ ko IS jamanaw olu fana ye kuntilenna wɛrɛw ta k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u cɛsiri ka hakilinaw lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi n'olu bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ u ka jamanadenw ye min ye Capitaine Ibrahim Traoré ye a ko ale b'a faamu min ye nanzaralakaw yɛrɛ dugudenw ye a b'a faamu fana k'a fɔ wasaden minnu bɛ nanzaralakaw bolo olu yɛrɛ caman kumakan tɛ nin ye ko nin ye maaninw ye maani minnu faralen don ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ u bɛ kuma maaw tɔgɔ la k'a sɔrɔ k'u n'o cɛ ka jan k'ale tɛna ɲangini ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma ale b'a dɔn k'a fɔ bi IS bɛ baara min na k'u filɛ nin ka laɲini min kɛ nin ye nin laɲini ye ka wuli k'i sen don maa ka ko la k'a sɔrɔ ŋɔni b'i yɛrɛ sen na k'u k'a lajɛ bi u ka marabolo kɔrɔw u ka taabolo kɔrɔw u ye janfa minnu ta sɔrɔko ta nasira fɛ u ka hakɛko ta nasira fɛ jɔnya sira fɛ k'u k'olu lajɛ k'olu kɔrɔw lajɛ ko n'o y'a sɔrɔ hakilina de b'u la min ye IS jamanaw n'a dugudenw ye k'olu bɔr'o kɔnɔ wa IS ale tɛna jɛn n'a ye cogoya si la maa kana k'a fɔ k'i bɛ misaliya di ale ma a tɛna jɛn n'a ye fana maa kana k'a fɔ k'i bɛ taa sira yira ale la marako ta nasira fɛ wa min ye IS ye kuntilenna min b'a la wulikajɔ min b'a la se min bɛ a ye o ye a ka jamanadenw miirina ye a ka jamanadenw taabolo ka kɛɲɛ ni an ka tabiyaw n'an ka taabolo n'an ka gɛlɛyaw ye yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ an ka ko la cogo min IS ɲɛma n'o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye ko waleya min talen filɛ nin ye ninnu ka wasabulon fɛ k'u k'a bila u kun na ko olu ye taabolo kura ta politiki nasira fɛ u ye taabolo kura ta sɔrɔ nasira fɛ wa min ye maanifinya ni adamadenya sinsinni ye jamanadenw ka hakɛw ɲini na IS jamanaw kɔnɔ k'olu ka kuntilenna y'o ye ko maa ka bagabagali maa ka siranni maa ka yiran o tɛna olu bɔ u dagolo la koyi sabula olu b'a dɔn k'a fɔ fɛn minnu bɛ sen na a labɛnnen don a laɲininen don wa olu ka kuntilenna n'u ka wulikajɔ n'u ka se u ka jamanadenw mana min fɔ u bɛ taa o sira fɛ
wagadugukaw fe mariskalo tile 19 capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso jamanakuntigi min ye IS o ɲɛma fana don. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛbɔ yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, I yɛrɛ ta. Awɔ, I yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP. U kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Paye bɛ labaara I ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ I b'a ye I ye musaka min bɔ I y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la I bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko samɛ Ala ka sa wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na kunungo min ye ale kimɛli baaraw kɛra Bali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛ diinɛ maaw kɔni bɔra sa ka taa min ye jɔko 2 k'o seli o y'a sɔrɔ sa min ye jakatal fitiriw ye olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka ban kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye jamana ɲɛmaa ye ale tun bɛ yen cogo min premier ministre fana tun bɛ yen min ye calatigɛ jɛkulu ɲɛmaaw ye sa olu fana tun bɛ yen lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ye silamɛ lasigidenw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Asimi a ka kuma kɔnɔna na a ye taabolo damadɔw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la musaka min bɔra ka di kɔsa in na maaw ma tunɔkan na sanuko la n'o ye miliyari 18 buruburu 43 in ye a y'o ɲɛfɔ o dira kun min na a y'i da don la baara mun bɛna sigi sen ka jamana kɔnɔ ani sunkalo kɔnɔna na maaninfinw ye dɛmɛ min kɛ ni gouvernement yɛrɛ ye dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin maaw ma ka se ka sunkalo k'o nɔgɔyali baaraw k'olu sinsin min ye général d'armée Asimi ye a ko malidenw fo an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka welewelemada kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ o la sa jɛkulu dɔ sigira premier ministre kɔrɔ Usumani Sufi Mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Pinochet ale bɛna o baara kɛ yaasa cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka bɛn cogo min Asimi ye taasibila kɛ ka taa juraw ye ka taasibila kɛ ka taa min ye an ka jagokɛlaw ye ka taasibila kɛ ka taa chauffeur ni apprentis ye citerne bolilaw wolomasiri tabaw k'olu sɛbɛkɔrɔ fo baara mun n'o kɛra olu fɛ a y'a yira sa k'a fɔ nin waati gɛlɛya in n'a ta bɛɛ malidenw de kan ka fo muɲu ni sabali la min ye président ye a ye min sɔrɔ ka fɔ min ye jamanakuntigi yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maaw ye min sɔrɔ fala ye seli kɛnɛ k'a ye bamanankan na an ka jɛ an ka général d'armée Asimi Goyita ale lamɛn. An bɛ Ala barikada Ala min ye bi don kɛrɛnkɛrɛnlen yira an bɛɛ la k'Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn ka foli bila Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɔra sunkalo la o ye waati min inɛ waati do ɲɔgɔn dɛmɛ waati do an bɛ Ala fo Ala min o tɛmɛkoɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma
ka gouvernement fana fo ka premier ministre fo ana gouvernement mɔgɔw fo olu ye wuli ka jɔ kɛ sunkalo waati kɔnɔna la ka se an ka jamanadenw sigiyɔrɔ la ka suntigɛ kɛ n'u ye u ye selika ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o ye fɛn min bɛ bɛn ko fɔ fɛn min bɛ ɲɛta ko fɔ fɛn min b'a to hali bi an ka sigi ɲɔgɔn kan an ka jamana basigi o b'o sabati cogo min na an bɛ ala deli ala min bɛ se ko la an ye dugawu min fɛn fɛn kɛ mun dugawu mun n'an ka hɛrɛ b'a la n'o bɛna jamana ka basigi n'o bɛna jamana ka lakana n'o bɛna jamanadenw ka bɛn ani sigikafɔ ye ala k'o bɛɛ la sabati minnu man kɛnɛ ala ka nɔgɔya k'u ye ani an bɛ tasibila fana kɛ minnu ɲintɔ ala ka yafama ala k'u dayɔrɔ sumaya n'i y'a jateminɛ an sewalen don sabula da kan an ye baara caman bila sen kan mun ye malikura ɲɛtasira ye o fɛɛrɛ ninnu o caman baara caman kɛra min b'a to jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ jamana dugujɔrɔ nafolo la cogo min na a yɛrɛ ye an bɔra ka miliyari 18 ani miliyɔn 400 ɲɔgɔn na ani kungafɛ k'o di an ka commune bɛɛ ma mali commune bɛɛ ma ko ɲuman to kɔ la tila bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ o ye waliya min bɛ jamanadenw a b'u hakili sigi a b'a to an ko commune ninnu u bɛ se ka baara boloda baara min b'a to olu bɛ yiriwa cogo min na ka fu na nin tɛ a tɛna dan dɔrɔn ma a wari bɛ tila san o san de n'ala sɔnna donc o fana tɛmɛnen kɔ an ye ɲinan san hali bi malikura ɲɛtasirako la an ye ɲinan san n'o ye san 2026 ani san 2027 an y'o bila kalan seko ani dogo okumu na mun b'a to an ka kalanko a bɛ se ka bila ba la ka k'an sago ye ani fana an k'an yɛrɛ dɔn parce que n'i yɛrɛ dɔn i bɛ da i yɛrɛ la i da i yɛrɛ la i dɛsɛ ko tɛ yen donc o okumu fana kɔnɔna na an ye fɛɛrɛ caman bɛ sen na mun na ni basigi jamana kɔnɔ n'i y'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw bɛ wuli ka jɔ la su ani tile ka mun b'a to u bɛ se ka dakiri cogo min na jatigɛwale mɔgɔw la ka na ni basigi an ka jamana kɔnɔ o fana n'a ta o ta gouvernement ye fɛɛrɛ wɛrɛ kura sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to basigi bɛ an ka jamana kɔnɔ parce que kɛlɛ bɛɛ tɛ muguci ye muguci waati bɛ yen muguci na yɔrɔ don mais a dɔw fana bɛ yen o ye mɔgɔw ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔ an ye jamanadenw sigi n'a fɔ ma ko dialogue intermalien o kumana an kumana ni ɲɔgɔn cɛ k'an yɛrɛ ka fɛɛrɛw jamana wɛrɛ ka fɛɛrɛ tɛmɛ an yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw mun b'a to basigi bɛ se an ka jamana kɔnɔ bɛn bɛ na an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna na an ye jɛkulu kura dɔ bila sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko observatoire mun bɛna ni bɛn ani kɛlɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o baara bɛna kɛ ni an ka premier ministre kɔrɔ ye Usumani Isufu Mayiga olu ka baara bɛna kɛ kelen-kelenya la jamanadenw ka bɛn u ka sigi ka fɔ mun b'a to an ka laɲini bɛ sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka finitigiw ye minnu bɛ wuli ka jɔ su ani tile mun b'a to basigi bɛ se n'an ka jamana kan cogo min na bɛn ani tileya ani ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka opérateur économique ye olu n'u ka apprenti an'u ka chauffeur minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ mun b'a to dun ka fa a bɛ sabati cogo min na ne y'a jateminɛ sunkalo in na mɔgɔw ye balo sɔrɔ nɔgɔya la ani fana u bɛ wuli ka jɔ la mun b'a to taji bɛ na an ka jamana kɔnɔ a b'a dɔn jatigɛwale mɔgɔw bɛ ka gɛlɛya ta ka se jamanadenw ma mais olu bɛ ka wuli k'u jɔ mun b'a to taji a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye mali jamana ma jamana ko la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɛɛ ni fana ka waati don kɛlɛ la sisan kɔni olu fana ka waati de bɛ yen sisan an b'a dɔn a ma nɔgɔ mais n'i ka waati sera i fana de bɛ i seko kɛ mun b'a to bɛɛ bɛ se ka seko sɔrɔ cogo min na donc an bɛ foli bila u la ka tasibila kɛ fɛn fɛn ɲɛ tora la sɔrɔsi fara civil kan ka ala deli ala ka u dayɔrɔ suma ani an ka jamanaden minnu joginna ala ka lafiya d'u ma ka ala deli ala min bɛ seko la ala ka na basigi jamana kɔnɔ ala ka jamanaden bɛɛ kan bɛn ka ɲini ala fɛ hali bi an ka laɲini min jamana ka yiriwali o ka lasabati ka foli bila an teriw la minnu b'an fɛ yan n'o jamana wɛrɛ mɔgɔw ye ka foli kɛnɛ bila ala ka san wɛrɛ yira n na basigi kɔnɔna lakana kɔnɔna ani sɔrɔ kɔnɔna la. wala an yɛrɛ fana b'o foli kelen sinsin zen sunkalo kɔnɔna tiɲɛna dili kɛra an ŋaniya ɲumantigiw fara gouvernement yɛrɛ kan an bɛ se k'a fɔ ko ala barika la fan caman fɛ mɔgɔw tiɲɛna degun bɛ yen nka maaw ye dɛmɛ kɛ dɛmɛ kɛra misiri kɔnɔnaw la kosɛbɛ dɛmɛ kɛra kare kɔnɔnaw la kosɛbɛ gouvernement yɛrɛ y'i cɛsiri kosɛbɛ an b'u fo o baara kɛcogo ɲuman na o de la n'o k'i ma fala n k'u ka mois de la solidarité in dɛ u k'a ta k'a kɛ sunkalo ye dɔrɔn sunkalo an k'o k'an ka mois de la solidarité
o la mɔgɔ bɛ fɛn caman sɔrɔ ni solidarité farala nin ta ka fala ye a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ se ka sigi sen kan kosɛbɛ mɔgɔ bɛ lafiya a seliko kelen hukumu kɔnɔna na fala ye min ye sifinnakaw ka tɔn minnu bɛ Sikaso sokalaw kɔnɔna na n'o ye kinw ye olu ye u bolo fara ɲɔgɔn kan ka misi kelen sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kaso la Sikaso ka taa d'olu ma k'u fana ka se ka seli kɛ n'o ye u ka na duman dun o la sa min ye denmisɛnninnaka minnu bɛ yen sa olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Sikasokaw fɛ yen u taara misi in kɔni di Sikaso kasobonba ale la Kayikaw fɛ yen donbolo kɛra wolomasiri tabaw ye yaasa olu fana bɛ se ka seli kɛ cogo min na lafiya la min ye donbolo in ye misi 4 min ye makɔrɔni carton 100 fala ye tulu bidɔn n'o ye 20 litiri ye o fana 20 dira ka taa fara malo ale tɔni 10 kan min ye mayonnaise o carton 10 ka taa se thé o carton 5 ma min ye café carton 5 nin bɛɛ lajɛlen o dira sa finitigilakaw ma fala ye k'u ka seli kɛ n'o ye yaasa seli bɛ se ka diya u bolo cogo min na Kayi kɔnɔna na finitigiw bɛɛ tɔgɔ la polisi ɲɛma n'o ye polisiw ka directeur régional ye Tapa Uri Demba Jalo donbolo ninnu kɛra ale ye finitigilakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye baara in ye sa Kayi yɛrɛ yɛrɛmara kafo maaw ani Kayikaw bɛɛ lajɛlen de jɛra sa k'u ka nin kɛ ka seli n'o ye selincini ye u k'o kɛ k'o latɛmɛ ayiwa Tapa an bɛ k'an yɔrɔ kɔnɔ han a kɛlen tɛ se ka nin fala ye Bafulabekaw fɛ yen ko misi ale sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla in na a degun barika bonyana fo min ye Bafulabekaw ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira sa ko seli k'a daminɛ Lailatul Kadiri su la fo ka na se seli don ma min ye bagan sɔngɔ gɛlɛyara fala ye bagan jɔlen a sen kan 100,000 ani 20,000 100,000 ani 40,000 700,000 600,000 ɔ o ti maa min bolo i t'i se ma misiko la Bamakɔ yan yɛrɛ fana fala ye musow ko min ye misi yɛrɛ kilo ye kin dɔw la a taara se fo 800 kin dɔw la min ye koloma taara se 800 ma min ye buma ye o taara se 900 ma a da gɛlɛyara kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen ye bagan ma se ka don yan nka komi tɔnɔw caman sigira sen kan maa caman bolo o na se ka kɛ a fura ye n'an bɔra o la an bɛ taa Jalafara commune kɔnɔ Jalafarakaw fɛ yen min ye maire ye Seru Sako ale bɛ wulikajɔ la hali bi min ye Tumbu tɛmɛnen kɔfɛ Dalibako tɛmɛnen kɔfɛ bi an bɛ Jiminikaw fɛ yen Jimini Jibondo ale Kurumakaw la nin kalo in tile 15 min ye château n'o ye Jibondo ye 5 min kan ka kɛ kulu sanfɛla la Jalafarakaw fɛ yen fala ye an bɛ se ka fɔ sa Tabalakaw olu ta kɛra a tɔ tora Guma de sisan nka bi an bɛ Jiminikaw fɛ yen Jimini Seru Sako yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka fala ye u ka kunnafoni bulonba n'o ye Jalafara kunnafoni bulonba olu ye min sɔrɔ an ka jɛ k'aw filɛ. E tɔgɔ Mariama Sakiliba Jimini musukuntigo felengati musulema kan tele blok mola alhamdulillah bi ken de la ni to dia men boto nda tunu ka jiko ko ya bale tumbe jang nda tunu be jio ngina ngawulo kono le kanati jang ka ko solution ko lo kono naka jelu soto wol to kana wol kay dindi wol may kay mi kata bilo ko la yo ni saydu natani jibuntu lon tal kunjang verma dia tantalu ya dalo musoko jiko dia tenye saydu na kontono le bama anyala dingolu de la kontono be saydu ma mi asara sotono verma ala sarabako mo ala leti de mo makan su sokoleti jimni dutigo bon vraiment adne to dia dan plantala parce que jiko be galo dama o dantango be galo nemo mo somnenti adia tanyen kusobe khoto nin to tunu ndo nalbe jita kan julolela bi popo galo beje bi alhamdulillah lo be ono bi mu solution ta gawro bi ne ko lo tourner ke sigila ka dala donc ni to dia dan blakento la o dia tanyen kusobe bon si ma fo mairie mo ko lui vraiment lo baro adia tanyen alum te je gansa nan to bulu bituguni hamina ko be fenfena ni ngani na le fe mbasu to ka donc mu semba tin to bulu o jibun to potonya ni ke mbanda fon soto asila potonya o nyandim o yiro ben telephone ko no ndaga here men tegen so tege isi kisi atinyalo manyame wala be jal sage sago ndeto ko doko kante ndemo Jalafara commune sifinangal la secrétaire général let mere ni baray minke donc ante a fo ka dan sorala franchement parler mere dona anjigi koro surtout ya fo to mina sur la colline Djebeli
donc a nana ji di aw ma ka na dɔgɔtɔrɔso d'a ma ka école d'a ma vraiment monsieur le maire ni i y'a kɛ aw ɲɛ an b'a fɔ a ka to a ka maire la fo ka taa ala ka la kalifa minɛ la dɔɔni tellement que a bɛ baara min na donc bɛɛ de b'a dɔn franchement parler nous sommes très contents an kontalen don a la kojugu donc an bɛ fɛ hali bi a ka dɔ fara a ka baara kan donc a bɛ fɛn fɛn na commune kɔnɔ commune den bɛɛ de sɔnnen b'a ye an jeunesse mɔgɔw a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a nɔfɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an b'a nɔfɛ donc an n'a tɛ kɛlɛ la an mana fɔ k'an ka wuli su an bɛ wuli su an mana fɔ k'an ka wuli tile an bɛ wuli tile donc o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ o de la n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye jeunesse mɔgɔw dɔ b'a a nɔfɛ donc o de kama an tɛ se k'a labila. Ne tɔgɔ Seydou Sako ne la commune rurale de Jalafara. Bon ne na kulu sanfɛla la ten a ma kɛ ko wɛrɛ la n nana de k'a fɔ musow ka tɔɔrɔya min bɛ yan kulu sanfɛla la tɔɔrɔya bɛ an ka musow kan de mais yan de ta dama tɛmɛlen bɛ yan tɔɔrɔyaba de bɛ yan ka bɛn jiko gɛlɛya ma voilà pourquoi an y'a jateminɛ dugu 5 min bɛ kulu sanfɛ n'o bɛ Jalafara commune kɔnɔna la an y'a jateminɛ fo que an ka fɛɛrɛ kɛ ka musow dɛmɛ ka sira ɲini min bɛ se ka kɛ jiko bɛ nɔgɔya u bolo cogo min na parce que u bɛ taa ji ta yɔrɔ min na a yɔrɔ ka jan u bɛ ji ɲɛnama t'u bolo ayiwa an bɛ tile min na bi n'a fɔra ko olu bɛ taa ji ta kɔlɔn kɔnɔ u bɛ taa ji ta kow kɔnɔna la vraiment k'a fɔ ko k'o lajɛ an fana ma sɔn o ma o de y'a kɛ ne ni n ka conseil fɛn fɛn an bɛɛ de jɛra ka décision ta ka solution ɲini pour que an bɛ se ka muso ninnu dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka i ye musow dɛmɛ yɔrɔ min i ye cɛw dɛmɛ o yɔrɔ de la donc an bɛ se ka muso ni cɛw dɛmɛ ka ji ɲɛnama d'u ma u bɛɛ ka ji min ayiwa a ka kɛ lafiya ye u bɛɛ bolo voilà pourquoi an nana yan ka na o de la. ne kɔni bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ye ni baara in ye min ye an bɛ dɔ de k'a la an tɛ se k'a bɛɛ kɛ n'an ye min k'a la k'a di population ma population de bɛ jija k'a tɔ kɛ u ka baara ye u ka u hakili to ka a minɛ ko ɲuman ka a dɔn k'a fɔ fɛn in tɛ se ka mana cogo si la fo ka u ka comité de gestion sigi a la n'u ye comité de gestion sigi a la a bɛ kɛ bɛɛ nafa fɛn ye wari min bɛ don kɛsu kɔnɔ a tɛ se ka kɛ komi furuba n'a kɛra furuba ye nafa tɛ k'a la fɛn mana tiɲɛ a tɛ se ka dilan mais n'a kɛra ni a kɛra dɔ in ye k'a fɔ comité de gestion contrôle b'a la ni comité de gestion sigira a la a kɛra cogo o cogo baara ni tiɲɛli kɛra u b'u bolo bila o kɛsu kɔnɔ a bɛ se ka dilan mɔgɔ ma b'a kalama quoi donc o de kɔni bɛ ne ma k'a dɔn k'a fɔ baara in tɛ se ka mɛn a tɛ se ka bɛn cogo si la fo que dugu yɛrɛ de dugutigi ni conseil ni musow ka tɔnbulumaw bɛɛ de ka ɲɔgɔn bolo fara ɲɔgɔn na ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka tɔn sigi ka ji min bɛ se ka labɛn cogo min na matériel ninnu bɛ dir'u ma ten u bɛ se ka bɛn cogo min na an b'a k'o cogoya la an y'a fɔ cogo min na musaka min donna a la a bɛ se ka taa 25 la a forage 5 in n'i y'a ye a gɛlɛya tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ kulu sanfɛla in de don an ka sira tɛ yan minɛn ci tɛ na cogo si la a nɔgɔman na parce que yɔrɔ accès t'a la sira t'a la donc o yɔrɔ de y'a ko gɛlɛya an bolo sinon a dugumala ta tɛ se ka surunya nin na mais n'i y'a ye ni dépense cayara ça veut dire que a yɔrɔ de ka jan voilà yɔrɔ de tɛ a sira t'a la u bɛ se k'o de fɔ quoi. fala ye kunungo conseil kuna siningo sake conseil de ministre a kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaya tun bɛ jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita bolo ɲɛbila sɛbɛnw sariyaw olu dɔ taara min ye jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma conseil de ministre kɛnɛ ka fara ministre ka baara bolodalen n'u ka baarakɛlaw da donna o fana na ministre min bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna fala ye ale nana ni sariya sɛbɛn bɛ yɛlɛma don kosɛbɛ Mali ka lasigidenso min bɛ sinikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Beijing a ye sariya dɔ fana ta fana min fana bɛ yɛlɛma don kosɛbɛ Mali ka lasigidenso min bɛ Alimanikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Berlin o dugu kɔnɔna na Kigali Urandakaw fɛ o sariya fana o fana lasigidenso fana sigicogo min ye Italie Yɔrɔmukaw fɛ Egypte Caire Egyptekaw fɛ Moscou Irisilakaw fɛ fala ye Faransi Parikaw olu fɛ ministre Ablaye Diop y'a jira sa ko nin y'a san 5 ye fala ye sɛbɛn minnu taara sa k'an ka lasigidenso jɔyɔrɔ ko n'u ka ko bɛɛ lajɛlen latigɛ sariya sɛbɛn min taara ka sigiro o humu kɔnɔna na sa o sigira sen kan février kalo tile 2 san 2014 n'i y'a lajɛ sa ka na se février kalo tile juin kalo tile 20 san 2018 sariya in kun falenna baara bɛ kɛ cogo di lasigidenso kɔnɔ
jɔyɔrɔ bɛ kɛ cogo minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna bolo kan min ye Asie bolo kan ka taa se Océanie ma ale ni Europe lakaw fɛ fala ye nin bɛɛ lajɛlen sariya kun yɛlɛmana san 2018 ani san 2020 ka na se san 2021 ma bibi na sa ko a nana ye k'a fɔ sa sɛbɛn ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bakuruba bɛ tali kɛ sɛbɛn jɔnjɔn min na kosɛbɛ o sigira sen kan juin kalo tile 20 san 2018 yɛlɛma de bɛna na don la sa yaasa min ye maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ taa baara kɛ lasigidenso ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɔra ka minnu fɔ sisan olu ka baara kɛcogo n'u ka baara nacogo u ka yɛlɛma san 5 nata in na yaasa a bɛ se ka dalakɛɲɛ cogo min na ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka laɲinibaw ye minisiri min bɛ dugu jukɔrɔ nafako kunna fala ye ale ye sɛbɛn belebeleba dɔw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa sanubɔ jɛkulu dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma sa Coroscan Gold Mali SARL olu tun bɛ kajolekaw fɛ yen min ye Keɲeba kɔrɔyan fan fɛ a kun ye yamaruya di olu ma min ye kilomɛtiri kare 28 olu kun ka taa sanu ɲinini kɛ o ko hukumu kɔnɔna na o la sa min ye san 2025 u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanubɔyɔrɔ in yɛrɛ kɛrɛfɛla fala ye u ye yɔrɔ wɛrɛ fana ye u y'o maa minɛ o la permis min kun dir'u ma n'o kun bɛ bila u ka se ka taa sanu yɛrɛ ɲinini baara kɛ fɔlɔ yan'u ka sanu bɔli daminɛ ko fo ka o yɛlɛma nin waati na sa dugukolo min kan ka fara ka fala ye o bɛ taa se kilomɛtiri 35 buruburu 4 ma k'o de kan ka di sariya kura in sɛbɛnnaw ka don o ma hukumu kɔnɔna na sisan olu kɔni ka kilomɛtiri kare bɛɛ lajɛlen bɛ 63 buruburu 4 ma u kan ka baara kɛ o kɔnɔ ka sanu k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a b'a yɔrɔw la n'a t'a yɔrɔw la yan'u ka bɔli o daminɛ minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni o kan ka sigi sen kan sanuko ta na sira fɛ fala ye ko jateminɛ kɛra sa k'a ye k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi sanu a bɔli sira fɛ min ye baarakɛyɔrɔbaw taw bɔlen kɔ a la i n'a fɔ lulu ninnu ɲɔgɔnnaw sanu min bɛ bɔ an ka nagakɔrɔlaw la sa n'o y'an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na sanu bɔyɔrɔw la ten ni o ye damandingɛw kɔnɔna ye ani bɔyɔrɔ cogo wɛrɛw fala ye ko n'i y'a jateminɛ san 2022 a yɛrɛ sa ko Mali yɛrɛ ye sanu tɔni min sɔrɔ o bɛ se 70 buruburu 20 ani kɔ ma o la min ye damandaw ye fala ye olu jɔyɔrɔ kɛra tɔni 6 ye o la n'i dun y'a jateminɛ k'u bɛ taa sanu feere yɔrɔ min a bɛ fɔ ko min bɛ bɔ damanda la k'o bɛ ɲini ka na caya ni min bɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 763 min ye sanu a y'o de ladon an ka jamana kɔnɔ nka n'i y'a jateminɛ sanu min bɛ bɔ damandaw la kɛmɛ sarada la ale yɛrɛ kɔni sa a jɔyɔrɔ kun kan ka bɛn min ma a nana ye k'a ye ko majɛ caman b'a la o la sa gouvernement y'a lajɛ ka kɛ ni degun ni gɛlɛyaw ye yaasa faamuya bɛ se ka don ko in kɔnɔna na cogo min na sa u ye yɛlɛma don kow la ko in fala ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛna sigi dugu jukɔrɔ nafaw ni dugu jukɔrɔ fɛn o fɛn mana bɔ nin waati in na sa nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka baara de bɛna bɛn a ma i kɛra damanda ye o i kɛra bɔcogo sugu sugu ye sa o n'i kɔni bɛ k'a bɔ k'a sɔrɔ i tɛ usine kɔnɔ a nana jɛrɛ jɛkulu in yɔrɔ la sa n'o ye office in ye o na lakɔlɔsili k'a la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa hakɛ min bɛ sɔrɔ o jaati ka se ka dɔn jamana fana k'i ka nafa sɔrɔ a la min ye dugudenw ye olu fana ka se ka nafa sɔrɔ a la min ye jɛkulu in ye ale bɛna baara min kɛ sa o kɔni ye lakɔlɔsiliba ye lakɔlɔsili min nana taa kɛ sanubɔyɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen na minisiri bɛ dugukolo ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani sojɔ ko ni maanifinw ka ko kunna fala ye ale ye sariya 2 o ta sariya fɔlɔ sa o ye sa yaasa min ye fɛɛrɛ mun sigilen no sen kan baara mun bɛ ka kɛ bi tumutukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la nakɔ sɛnɛyɔrɔ minnu bɛ yen malosɔrɔyɔrɔ min bɛ koriyomekaw fɛ yen dayi ani amaja bibi na a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ka baara kɛ yɔrɔ min na ko bolofaranga dɔw nana don u ka dugukolo kɔnɔna na min b'a to u ka baara dalawuli bɛ se ka bonya cogo min na lɛ kɔnɔnaw la tumutukaw fɛ yen malofeereyɔrɔ la ko k'a lajɛ k'o kɛ titiri ye min bɛ lakodɔn jamana yɛrɛ fɛ k'o d'u ma u ka se k'u ka baara kɛ min ye sɛbɛn 2nan ye o bɛna yamaruya di sa baara min kan ka sigi sen kan siraba kan ka bɔ jijeni ka taa jɛma fo sandare n'o ye kilomɛtiri 313 ye Kayi ale ni Djiboli kilomɛtiri 96 buruburu 6 fala ye o sira ninnu k'olu dilanni hukumu kɔnɔna na sa degun min na don maa dɔw kun yɔrɔ ninnu kɛrɛfɛla la min ye lɛ kɔnɔnaw b'a la malosɛnɛyɔrɔw b'a la tumutu ta fara jijeni ni jɛma ni sandare ka sa ko k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ o maaw bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min na yaasa baara ninnu ka se ka sigi sen kelen kan min ye nin baara bɛɛ lajɛlen sa ko k'a lajɛ u ka lakodɔn jamana fɛ
maa minnu bɛna na nin baara ninnu kɛ sa u k'a dɔn k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen lakodɔnnen don jamana fɛ hakɛ minnu maaw kan ka bila o kɔnɔna na u ka ta ka di u ma yaasa baaraba ninnu bɛ se ka boloda cogo min jɔyɔrɔ ko ta nasira la minisiriso min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana kɔnɔna lakana kunna ale ye jɔyɔrɔ di inspecteurs caman ma n'o ye inspecteur de service sécurité ye ani protection civile a maa fɔlɔ o ye colonel Mohamed Ag Dahamani ye lieutenant colonel Alassane So min ye lieutenant colonel Ousmane H Maïga olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ale fɛ yen minisiri m'an ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna directeur des ressources humaines ni minisiriso yɛrɛ kɔnɔna fala ye o kɛra Saka Fanyine Jara ye ale administrateur civil ye Mali lasigiden min bɛ bolofara min bɛ n'o ɲɛsinnen don farajɛlakaw ma n'o ye Europe ye o directeur ba o taara ka kɛ ambassadeur Aboubacar Dolo ye o ye conseiller affaires étrangères ye secrétaire min ɲɛsinnen don comptable ko ma sa Mali consulat la Parikaw fɛ fala ye o kɛra Delphine Dena ye ale ye contrôleur de trésorier ye minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ Gawokaw fɛ n'o ye Hangadumbu Mulayi Ture dɔgɔtɔrɔso ye ale ye o ɲɛmaaya kura sigi o kɛra Seydou Jakite o ye école karamɔgɔ ye ɲininikɛla fana don minisiriso min bɛ bololabaara kunna ale ni baara di ma an ka jamana kɔnɔ ale ye chargé de mission ta o ye Irisa Agesika ye o ye sariyatigi ye minisiri min bɛ du ani yɔrɔjɔ ko kunna ani kɛnɛbaw labɛnni ko kunna ale ye chargé de mission fana ta o ye an balimamuso Yama Mariam Ture ye o ye ko ɲɛnabɔla ye minisiriso min bɛ bololabaara kunna an ka jamana kɔnɔ seko ni dɔnko ale ni lɔtɔliko kunna an ka jamana kɔnɔ fala ye ale ye conseil technique ta sa fala ye Alamuta Daɲogo n'ale tun ye Dinaki directeur ye o kɔrɔ k'ale bɔra directeur la ka kɛ conseil technique ye sa kɛ o ye taaɲɛ ye wa o ye segin de ye directeur ka bɔ la ka kɛ ministre ka conseil technique i taara ɲɛ wa i seginna kɔ de école karamɔgɔ don min ye ministre Mahmoud Dafe a y'a ta k'a k'a yɛrɛ ka kankɔrɔsigi ye k'a bɔ directeur national de l'action culturelle la n'o ye Alamuta Daɲogo ye an b'a dɔn a n'a ye Tumutu Janjo an ye Moti Janjo fana kɛ ɲɔgɔn fɛ maa min don Dinaki la a mɛnna ye minisiriw ka baara bolodalen n'u ka baara labɛn n'o hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ baara dege ko kunna ale ni baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ a ko a ye hakilina sɔrɔ ka kɛ ni fɛɛrɛ sigilen sen kan fɛɛrɛ min b'a to baara bɛ se ka di maaw ma cogo min na ani baarakɛyɔrɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o ɲɛfɔra conseil des ministres yɛrɛ kɔnɔna na san 2026 san 2030 san ko kabini o kɔni sigira sen kan san 10 laban in na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min kan ka sigi o kan sa yaasa baara bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na baarakɛyɔrɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na a y'o da don o bɛɛ lajɛlen na k'o fɔ a ko tiɲɛ don nin waati in na baara sɔrɔ ka gɛlɛ an ka jamana kɔnɔ musakako gɛlɛyaw b'a la dɛmɛko gɛlɛyaw bɛ a la min ye kalan yɛrɛ ka maaw labɔ o b'a la bololabaara fana o sugu fana ka gɛlɛ an ka jamana kɔnɔ sabula maa caman tɛ se bololabaara ɲuman kɛli la ko nin degun ninnu bɛɛ la sa yaasa yiriwali ka se ka sigi u y'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi fɛɛrɛ min na to sa Mali kura ɲɛtaga sira ka bɛn san 2063 ma a n'a calatigɛ jɛkulu n'a ɲɛnabɔli baara min sigilen don sen kan sa n'o kan ka yiriwali kuntalajan sigi sen kan san 2024 san 2033 o ka se ka sigi sen kan cogo min na ko baara ko sifinw fɛ ani musolakaw fɛ yen o ka ta ka don ba la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ musaka ɲini ka d'olu ma olu ka se ka baara sɔrɔ min ye minisiri ye ale ye o ɲɛfɔ minisiri bɛ ji ani kuran kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya ko ji tɔgɔla don san 2026 ko bɛna sigi ni ala sɔnna a ma nin kalo in tile 22 don a ji kɔni ko ka ji damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye yaasa maaw ka damakɛɲɛ fala ye ko ji tɔgɔla don bɛna sigi o la mars kalo tile 22 sibiri nata to ye sa wa o la sa dugudentɔw min ye kunnafonidilaw ye ko an bɛɛ lajɛlen welelen don ji tɔgɔla kɛnɛ ka fala ye bari sugu bɛna taa kɛ a la min ye ba kankun kan ba tindi ale ni ba yɛrɛ kɔnɔna na sabula kurunkurusiw bɛ a la ka ji a nafa fɔ ji kan ka ladon cogo ani fɛɛrɛ kura minnu sigilen don sa ka ba joli b'a kan ale kisi tiɲɛni ma minisiri cɛmɔgɔ professeur cɛmɔgɔ Tarawele ale ko o kumaw na taa fɔ a kɛnɛ kan minisiri min bɛ jagoko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye jagokɛlaw ka farafinna tɔnba min bɛ yen n'o o ye minisiriw ta ye sa diɲɛ seleke naani bolofara min an ka jamanaw kɔnɔ k'olu kan ka taa lajɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Yaoundekaw fɛ yen mars kalo in tile 26 ka taa bila tile 29 na yan'o cɛ sa jɛrɛ 14 in ale ɲɛbila baaraw kan ka kɛ Bamakɔ yan yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriw fɛ minisiri minnu bɛ yen nɔ sigi sa kɔɔri ale bolofara kunna jamana 4 minnu bɛ yen n'olu bɛ kɔɔri baara kɛ ka Côte d'Ivoire far'o kan olu bɛna ɲɛbila baara kɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ yaasa o kumakan bɛ se ka taa kɛ kelen ye cogo min na Yaoundekaw fɛ yen o la sa Mali kɔnɔ yan
mars kalo tile 24 ministre nu mina na ɲɔgɔn sɔrɔ kɔɔri an bɛ se k'an dungo n'an sago sɔrɔ a la cogo min na ministre bɛ seko ni dɔnko ani dunanjigisogo kunna fala ye ale conseil de ministre la donna sa ko salon international du tourisme ko labɛnw bɛ sen na don yɛrɛ a bilalen don octobre kalo tile 5 ka taa bila tile 11 na tako 5 na mina kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan cɛsiri ni wuli ka jɔ ka se ka se yɔrɔ sawulenw ma ko baara bɛna taliko la ani yɛlɛmaba minnu bɛ yen kɛnɛ in ka sa ministre y'a jira sa k'a fɔ ko min ye tourisme ye ka bɔ farafinna min ye maa minnu b'o kɔkɔrɔma donni kɛ ka n'u ko baaraw sigi sen kan diɲɛ seleke naani kɔnɔna na sigidaw ale ni duguden minnu bɛ olu baaraw fana kɛ u bɛɛ lajɛlen bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan ani min ye Mali kan ka maabaw fana caman wele yaasa kɛnɛ in ka se ka yakubaya sa baara kan ka kɛ cogo min na ani fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan a y'o da tigɛ gouvernement maaw ye k'a jira bɛɛ la sa ko min octobre kalo tile 5 ka taa sa tile 11 ma salon international du tourisme ale bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ nin bɛna kɛ a tako 5nan o ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya fala ye bana min b'an fɛ yan nin n'o ye dengue ye ko dɔ bɛ ka fara a kan han jamanakuntigi ko sa k'an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la tangalaw an k'olu matarafa yaasa an bɛ se ka kisi banaw olu ma cogo min na min ye conseil de ministre ye ale kɛra Bamakɔ mars kalo tile 18 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali ale chevalier de l'ordre national ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamakɔ Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye n'an bɔra conseil de ministre la an bɛ taa ba sira ka yɔrɔ n'o ye douane kɔnɔna ye tajibondenw olu kunbɛyɔrɔ fala ye min ye douane directeur ba n'o ye contrôleur général de douane Cheikh Amala Diallo a n'a ka dangan Madu Traoré olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye ka taa tajibondenw lajɛ min ye tajibondenw ko min ye 790 ye citerne ko de donnen don an ka jamana kɔnɔ douane ɲɛmaw u taara se colonel major Sirama ale ma ale ka baaraw bɛ ka kɛ cogo di ka chauffeur olu fana lamɛn min ye su ni tile baara de b'u bolo sɛbɛn fɛn fɛn bɛ don sa k'ale dara wulili baaraw kɛ douane lakaw fɛ yen o la sa douane directeur kɔni ye chauffeur kumana ale ni a ka maaw yɛrɛ kumana sira fana n'o ye ba sira ye a ye ɲɛfɔli kɛ baara in kɛcogo la fala ye kabini lajɛw kɛra sa ka yɛlɛmaba minnu don olu kɔni bɛ su ka di tile ka di don o don douane directeur y'u bɛɛ lajɛlen fo ka baara kɛcogo ɲuman na wulikajɔ ni cɛsiri douane bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ cogo min na a y'i to senfɛ sa k'a jira sa k'a fɔ ko douane kɔni ɲinansan a daminɛ jar'u la fala ye miliyari 95 buruburu 9 k'u y'o sɔrɔ tɔnɔkan na janvier kalo in kɔnɔna na k'o don Wagane kɔnɔ min ye février kalo ta kɛra 94 buruburu 4 ye ko nin bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri ye nka min ye bureau des hydrocarbures ye ale jɔyɔrɔ ka bon ko in na kosɛbɛ k'u ka dɔ fara halisa cɛsiri kan kajolokaw fɛ yen kiimɛli kɛra u ka dɔgɔtɔrɔso ko ale hukumu kɔnɔna na musojiginso maaw caman taara yen ɲinan ta k'a fɔ san 2025 ta u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa 1899 olu de kɔni sera ka taa jigi u ka yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔso maaw jɔra ni olu ye ka baara kɛ ka ɲɛ k'a sɔrɔ laɲini yɛrɛ tun ye maa 1524 ye u y'a jira sa ko nin jaabi minnu sɔrɔlen filɛ nin ye o bɔra u ka CESCOM yɛrɛ ale ka wulikajɔ la n'i ye yɔrɔ in yɛrɛ ta k'a lajɛ sa fala ye dugu 6 a bɛ o de kunna maa 30 a kan ka o de i jɔ ni o de ye musolakaw ye maa 6700 ye minnu si selen don bange ye nin waati in na an ka jamana kɔnɔ yoroso musow ni denmisɛnw ka cɛfɔ ni kan bɛ k'o ɲɛf'u ye sifinw olu ka tɔn y'o baara sigi sen kan baara ninnu kɛra musolakaw ni cɛlakaw kunna sa ka bɔ karanganakaw fɛ yen ale ni yoroso dugu yɛrɛ kɔnɔna na
min ye baara in ye sa ale bɛ tali kɛ diɲɛsɛrɛkɛ naani yɛrɛ ka laɲini na laɲini 1325 min ye 2250 ye n'o bɔra diɲɛsɛrɛkɛ naani fɛ yen musow ni cɛw ka se ka wuli ka jɔ kɛ kɛlɛ kunbɛn ni kɛlɛban ni cɛfɔ ni kanbɛn k'o sigi sen kan fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ni kɛlɛya k'o sinsin o de baara kɛra Yorosokaw fɛ yen musaka o bɔra Danmarkaw kun ale ni Fondapi min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don yɛlɛmabaw olu ma an ka jamana kɔnɔ fala ye an bɛna an ka ko kuncɛ ni seko ani dɔnko ye balani kalanyɔrɔba n'o tɔgɔ dara Zamɔ Tarawele la ale dayɛlɛla bɛɛ lajɛlen ye mars kalo tile 17 min ye balani dilanyɔrɔ in ye a sigila maa min fɛ sa o tɛ maa dogolen ye tuguni seko ni dɔnko ni balani fɔnko la an ka jamana kɔnɔ Nɛba Solo ale ye min sɔrɔ ka kɛ ni minisiri min sinsinnen don seko ni dɔnko ma olu taalen kɛnɛ kan min ye Sikaso gouverneur-lakaw ye Marie Claire Dambele an'ale kɛrɛfɛ maa ba minnu tun bɛ yen sa fɛn fɛn sɔrɔla kɛnɛ kan an ka jɛ k'a bɛɛ lajɛlen filɛ Sikasokaw fɛ yen. Balan don fɛn don an ka laadala fɛn girimanba parce que a bɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ sigida min na n'o ye Senufɔla ye balani bɛ fɛn caman kɔnɔ denkudiw kɔɲɔw sɛnɛkɛlaw nɔfɛ foro kɔnɔ hali an ka bannikɛyɔrɔ la sutalikɛyɔrɔ la balani bɛ yen donc o b'a yira k'a fɔ fɛn min don a nafa ka bon ka ni jɛ ka ni cɛsiri balani dilanni ani ka mɔgɔw kalan fɔli la je crois que o ye koɲumanba de ye ka da mun kan don dɔ bɛna kɛ ale tɛna se ka balan gosi tuguni parce que si b'a la ka taga donc denmisɛnnin minnu b'a kɔfɛ n'a sera k'u ladege balan yɛrɛ dilan cogo la ani balan yɛrɛ fɔ cogo la a bɛ kɛ sababu ye balan yɛrɛ tɛ tunun donc an bɛ dugawu kɛ ala ka fanga ala k'a d'a ma halisa ala ka baara ɲɛ a bolo ala ka jamana basigi. Kalanso in ni a ɲɛnamayala maa o fɛ o y'an ka minisiri so ye min ɲɛsinnen don an ka fɔliko an ka culture ani an ka denmisɛnninw ka ɲɛtaga ma o ɲɛnamayala olu de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida ɲɛtaga ICC a diyara an ye aw bisimila kɛnɛ kan an b'a yira aw la anw ka fɔlifɛn ninnu an tɛ fɔli dama kɛ n'a ye an ka fɔlifɛn ninnu ye anw ka sira ye an ka kumada don min bɛ an ka danbe sinsin min bɛ an ka yɛrɛmahɔrɔnya sinsin min bɛ bɛn sabati anw ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn Centre de formation professionnelle Zamɔ Tarawele CZT an ye a laɲini ka kalanso in dayɛlɛ walasa dɔw ma diɲɛ yɛlɛmadenw mun ni kunu tɛ kelen ye parce que a b'a fɔ o ma ko génération a bamanankan na an b'a fɔ ko diɲɛ yɛlɛmadenw olu fana na se ka o ka dɔnta sɔrɔ an ka fɛnw na ka wasa don a la walasa anw danbe kana tunu walasa k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya sinsin n'a ye n b'a dɔn ni anw farala ɲɔgɔn kan n'an ye bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ bɔ ni fɛn ye fɛn min ni a b'an ka jamana wasa a b'an ka dugu wasa a b'an ka sigida wasa denmisɛn minnu bɛna na don a la an b'a ɲini o denmisɛnninw fɛ kabi kalanyɔrɔ la min bɛ se ka hakilina kura ta ka se k'an ka fɔlifɛnw lataa ɲɛ a tigi ka hakilina ta nka a ka hakili to toujours anw danbe la a kana bɔ anw danbe kɔnɔ a kana bɔ anw ka taabolo kɔnɔ a mana bɔ fan o fan fɛ a ka sɔrɔ anw ka tabiyaw
maralemba kono toujours. Donc ni ala sona an se ko ye min ye an fana y'a laɲini an b'o kɛ yani an ka don cɛ sigida ɲɛtaga y'a faamu an bɛ min ɲini ala fɛ sigida ɲɛtaga a ka kɛ misaliya ye a ka kɛ sinsinbere ye anw bolo sinsinbere min n'a bɛ to anw kɛrɛfɛ kuda ye min bɛ se ka anw bilasira an ka se ka an ka hakilinataw ka a lawaleya Mali kɔnɔ sigidaw la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Le succès de l'année 2025 qui nous a permis de continuer à faire de l'année 2026 l'éducation et la culture a pris sa source ici. Donc tout le mérite revient à la région de Sikasso. Vous pouvez vous applaudir s'il vous plaît, mesdames et messieurs. Je finirai par des bénédictions. Des bénédictions, des bénédictions, il est lequel? C'est la continuité. Parce que monsieur le ministre Mamoun Dafé nous a plus ou moins ou clairement instruit d'être dans la continuité pour cette année 2026 dédiée à l'éducation et à la culture. Et nous avons 3 chantiers, madame le gouverneur, mesdames et messieurs les invités. Il nous a été instruit de consolider les acquis. Tout ce que nous avons fait ensemble et qui a commencé ici à Sikasso, nous allons travailler au cours de cette année à les consolider et nous allons le faire avec vous. Le deuxième chantier sur lequel nous sommes engagés au niveau du département en charge de l'artisanat, de la culture, de l'industrie hôtelière et du tourisme, c'est des réformes. Nous allons réformer beaucoup de nos services afin qu'ils puissent répondre à nos aspirations pour l'atteinte de nos objectifs. Et le troisième et dernier volet, mesdames et messieurs, nous allons travailler à bâtir des infrastructures, à redynamiser et à utiliser nos structures qui existent déjà pour que ces espaces puissent accueillir des événements dignes de ce nom, dignes des artistes maliens. Et je sais et je souhaite et je suis sûr que l'espace que nous ouvrons aujourd'hui va répondre à ces aspirations. Et je terminerai ainsi, enfin, disant qu'au nom de M. Mamoun Dafé, ministre de l'Artisanat, de la Culture, de l'Industrie hôtelière et du Tourisme, je déclare ouvert le centre Zaman Traoré. Ni solo tɔgɔ fɔra yɔrɔ yɔrɔ jamana fɛn fɛn kan I bɛ taa sɔrɔ Sikasso tɔgɔ b'a jukɔrɔ donc ni centre in dayɛlɛnna ka sɔrɔ anw ma se yan Ala bɛ sɔn ka an ɲininka a la an ye an ka devoir de kɛ ka na ka assister ani ka ɲini mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ka dugawu kɛ Ala ka centre in kɛ barikama ye solo tɔgɔ taara cogoya min na balaniko la mɔgɔ wɛrɛw fana ka bɔ jamana wɛrɛw la ka na kalan kɛ ni centre in kɔnɔna na n sigilen bɛ n bɛ ka kalan banderole in kan ko l'arbre du balafon est un arbre de paix n sigira dɔrɔn n y'ale de lajɛ et quand on arrose cet arbre avec de l'amour o tɛ yiri dusukun dayɛlɛ ani ka fɛn bɛɛ barikalen ye ne hakili la a sɛbɛnna tubabukan na cogoya min na n'a sera ka sɛbɛn bamanankan na tan mɔgɔw k'a kalan a bɛ sɔn ka an dusukun falen balani an b'an woso n'a ye Sikasso yan ka tugu balani bɛ fɔ fɛn bɛɛ la a bɛ fɔ ka joie exprimer a bɛ fɔ ka dusumangoya exprimer a yɛrɛ dontɔw ye balani dɔnsen dɔ fɔ an fana dontɔw ye dɔnsen dɔ fɔ hali n'an t'a dɔnsen dɔn ani fana Tirandi Balafon na conseil régional président ni le premier adjoint au maire olu ye balani sen dɔ fɔ mais sisan denmisɛnninw t'o balani senw bɛɛ dɔn komi denmisɛnninw bɛna kanu k'a kalan donc n'u sera k'a senw bɛɛ dɔn o fana ye éducation de ye donc c'est en phase avec les idées des plus hautes autorités n'o ye ka ɲinan san kɛ année de l'éducation et de la culture ye.
Sikaso gouverneur Marie-Claire Damele n'a bɛ kantilakaw ka sigi la an b'a fɔ ka waleɲumandɔn ka Nɛba Solo yɛrɛ fo miirina in na n'o ye ka Bala ale kalanyɔrɔ dege sabula dɔ kɛra bolodon o ka ɲi a la maa wɛrɛw ka se ka na Bala k'ale ta ka sinsin ka dɔ fara a kan Falaye Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Tunbutukaw olu ye min kɛ u yɛrɛ ka biennale kɛnɛ kan sini tilegan fɛ an b'o fana d'aw ma aw ka se ka o ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn halisa aw samɛ Ala ka sa wɛrɛ yira an na san min tɛ ɲinan ye an ka jɛ k'o siri ɲɔgɔn fɛ aw ka yafa anw ma sabula baara ale tɛ taa o kɔ don dɔw la i bɛ fɛn dɔw kɛ a man di mɔgɔw ye an bɛ hakɛto ɲinikaw bɛɛ lajɛlen fɛ o la groupe bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o ye Jani baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ye a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da